ko an y'a fɔ a y'a kɔnɔ ala bɛ hadamadenw lajarabi, ala bɛ muminw lajarabi, ala bɛ mɔgɔ juguw lajarabi. Mɔgɔ min bɛ ɲuman kɛ bɛ juguman kɛ, ni ko min bɛ e sɔrɔ e b'a dɔn cogo di ko lajarabi don bɛ balawu dɔn ni ala ye ɲangi n'a ye. O dɔnnikɛbaw y'a yira mɔgɔ min ye mɔgɔ ɲuman de, ala ka jɔn ɲuman de, mɔgɔ ɲuman de don. Fitina minnu b'o sɔrɔ, balawu minnu b'olu sɔrɔ, an b'a fɔ o ta ye lajarabi de. Silama ɲuman bɛ silama kelen kelen, ko minnu b'a sɔrɔ an b'a fɔ nin ye ala ka lajarabi de, silama ɲuman bɛ. Mais ni mɔgɔ min ye ala sɔsɔla ni ala kutala de, ni fɛn min ye e sɔrɔ waajuli de don, ala ye ɲangili de kɛ k'i waaju pour i ka sale. jahara al-fasadu fil barr wal bahr bima kasabat aydin nas liyujiqahum ba'da alladhi amilu la'allahum yarji'un. ala ko tiɲɛli bange dugukolo ko kanaka ani bajiw ni hadamadenw ka junubu sababu ye, mais ala y'o kɛ de pour ko lanene ka junubu dɔ la pour una sali. Donc ala sosola dɔ bɛ e ka lajarabi kɔrɔ ye mun ye, toujours ala y'i kanu a b'a fɛ de a ye ni lajarabi ni ka baara jugu balawu min filɛ nin ye, a ye balawu lase ma mun na pour i ka sagi kɔ, pour i ka sagi kɔ ina tubi ani ka tubu mina ana lajarabi kɔrɔta i kan. Silama ala sosola ta ye nin de. Mais ni mɔgɔ min ye kafiru de don, ko jugukɛlaw de don, olu ta ye balawu de ni ala y'a jigu ka diɲɛ fɔlɔ, n'u ma tubi lagaraw ta tɔ bonya. Bon, ko an balimamuso dɔ ko cɛ dɔ bɔra ale fɛ o k'ale ɲini furu la, o ko furu nafolo a ye wɔrɔ bɔ ka nafolo dɔ bɔ, mais furu ma siri, ko a bɛ san 4 bɔ sisan cɛ mana furu siri. O ko an bɛ kɔnɔnandiya jumɛn kɛ ale ye sisan? Fɔlɔ an bɛ kɔnɔnandiya min kɛ musow ye, musow ye u yɛrɛ ka ko ɲɛnabɔbagaw ye, o ye defo ye, walijuw de b'aw la. Mun na ala ye waliju kɛ muso la? Ala min ka ko t'i yɛrɛ bolo koyi. A ye waliju de k'i la, e b'i ka ko sagi ka taa walijuw de ma. E yɛrɛ tɛ se k'i yɛrɛ don furu la, e yɛrɛ tɛ se k'i yɛrɛ bɔ furu la tɛ. Anw bɛ kɔnɔnandiya min kɛ an balimamuso ye, walijuw de bɛ e la. I ka ko b'u ka walijuw de bolo, sagi ka t'i ka walijuw ma ka ɲɛ f'u ye mun bɛ ko la, nin ye ɛwa wɔrɔ bɔ, a ye ne ɲini san 4 a ta kɛ ka na, a bɛ kow bɛ cogo de aw bolo, i n'i ka walijuw de b'o ɲɛnabɔ. An bɛ kɔnɔnandiya min kɛ muso ye, o ye nin de kɔ. N'i taara nin fɔ i ka walijuw ye, ni olu ye karamɔgɔ minnu wele k'u sigi ka ko ɲɛ f'u ye, ni ala sɔnna u bɛ bɔda sɔrɔ. Abdoulaye Kusayiri a ye ojo dɔ dila furu ɲɔgɔnma 2 cɛ dilali la, a nafa ka bon kosɛbɛ. A ko muso furu ɲɔgɔnma 2 filɛ, a ko furu ɲɔgɔnma 2 ko min b'aw ni ɲɔgɔn cɛ, a ka da a yɛrɛ fura, a ko fura ɲɛnama min bɛ min bɛ kɛ sababu ye furu ɲɔgɔnma 2 ka furu sabata aw bolo, ka ɲɛ aw bolo. A ko ko bɛ furu ɲɔgɔnma 2 ni ɲɔgɔn cɛ, a ka da aw 2 ni ɲɔgɔn cɛ a ka so kɔnɔ. A kana to ka mɔgɔw sen don a ka furuko la.
furumuso e kana toka ewa ika mugon i balima muso i teri muso e yɛrɛ ka mugon i kana to k'u wele k'u da don i ka furuko la a ko muso e yɛrɛ ka somɔgɔw la i ka famille la i b'a sɔrɔ mɔgɔw dɔw yɛrɛ bɛ e bɛ cɛ min bolo hasiriya b'o la a kɔniya b'o la hasiriya b'o la u t'a fɛ i ka to cɛ in bolo olu bɛ kɛ tiɲɛlikɛla de olu tɛ kɛ ɲalikɛlaw ko sugu la i k'i janto o la furukɛ fana e fana ka mɔgɔw ani teriw i yɛrɛ kɔlɔsi kana to k'u da don i ka furuko la i b'a sɔrɔ mɔgɔ dɔw bɛ e fana ka famille la ani ka balimasurunw la ani teriw la ni muso min yɛrɛ bɛ e bolo hasiriya b'o la olu t'a dila u b'a tiɲɛ de a ko furuɲɔgɔnma fila ko janto nin na kosɛbɛ furu ka ko bɛɛ ka tɛmɛ aw yɛrɛ ni ɲɔgɔn cɛ a k'aw m'a ye kuranna kɔnɔ ala ko furuɲɔgɔnma fila n'aw siranna ko sɔsɔli b'u ni ɲɔgɔn cɛ fa ba'asu hakama min ahlihi wa hakama min ahliha ni ko wusura aw fila ma se ka ɲɛnabɔ hakilima bɛ ɲini cɛ ka mɔgɔw la hakili ɲumantigi dɔ bɛ ɲini muso ka mɔgɔw la olu bɛ ko sɛnsɛn ka lajɛ u bɛ furu ka ko sɛnsɛn ka lajɛ u bɛ se ka furu in u bɛ se ka bɛn kɛ cogo min donc a ko ani fana ko musow dɔ fana min filɛ an bolo sisan a ko i b'a sɔrɔ muso de a ka furu la ni ko dɔ kɛra a bɛ dɔɔnikɛbaga sugu bɛ ɲininka a bɛ nin dɔɔnikɛbaga ɲininka yan fɛ nin b'a ta fɔ a bɛ nin dɔɔnikɛbaga wele yan fɛ o b'a ta fɔ a bɛ nin dɔɔnikɛbaga wele yan fɛ a b'a ta fɔ cɛ fana bɛ nin dɔɔnikɛbaga wele yan fɛ a b'a ta fɔ nin b'a wele yan fɛ a b'a ta fɔ kumaw yɛrɛ tɛ kɛ kɛlɛ ɲɛ ka ko la yɛrɛ i bilala kɔnɔnafili la o fana la o i b'a sɔrɔ o tɛ dɔɔnikɛbaga kelen yɛrɛ ɲininka a bɛ e ɲininka ewa nin ko bɛ ne bolo i bɛ konanja jumɛn kɛ a bɛ taa dɔɔnikɛbaga wɛrɛ ɲininka nin ko bɛ ne bolo i bɛ konanja jumɛn kɛ dɔɔnikɛbaga ninnu i b'a sɔrɔ a kelen kelen bɛ kuma min f'u ye yɛrɛ dɔw la dɔɔni dɔw ta tɛ kelen yɛrɛ u tɛ kɛ kelen yɛrɛ i bolila kɔnɔnafili ni fɛnw na donc musow k'u yɛrɛ kɔlɔsi nin ko sugu ma dɔɔnikɛbaga bɛɛ tɛ ko a bɛ se ka furu ka fatawa kɛ dɔɔnikɛbaga bɛɛ tɛ ko a bɛ se ka bilali ka fatawa kɛ ninnu ye kow de u ka misɛn a dɔw ye kiiri kow de yɛrɛ donc an bɛ kɔnɔnanja min kan balimamusow ye furu kow la ani bilali kow la a y'a dɔn ala ma aw ka ko ta aw yɛrɛ bolo ala y'a ka ko ta a ka waliju de bolo a y'a ka kow dilo a ka waliju de la k'a ka kow tɔ a ka waliju de bolo k'a ka kow ta k'o di a ka waliju de ma ni waliju min ni muso min ka walijuya b'i bolo n'a y'a ka ɲɛma ni tilenya a ka sara ba ye ala fɛ ni waliju min ni waliju muso min ka walijuya dir'i ma i m'a kɛ ni tilenya ni ala ɲɛ siranya ye i y'a kɛ ni a tɔɲɔli de a ka sara b'a bolo ala fɛ masuwuliya de b'a kan donc an bɛ min fɔ o ye nin de aw yɛrɛ kana to ka kɛ a yɛrɛ ka kiiriw tigɛbaga ni ɲininkalibaga ni ne ye jaabili kɛ sisan ne ye kɔnɔnanja dɔ d'i ma i b'a sɔrɔ a y'a sɔrɔ e ka waliju ye kɔnɔnja wɛrɛ fɔ ni ne ta tɛ kelen ye ou bien karamɔgɔ wɛrɛ ye bɔda wɛrɛ fɔ yan ni ne ta tɛ kelen ye a bɛ kɛ cogo di sa i b'a sɔrɔ n'i ye fatawa dɔ kɛ e ma sisan i b'a sɔrɔ ja e n'i ka walijun ani ka cɛ u bɛnna suruhu dɔ la e y'i ka fatawa mɛn dɔrɔn o suruhu bɛ tiɲɛ e b'a fɔ ne t'a la parce que karamɔgɔw ko nin de karamɔgɔw ko nin de suruhu in tiɲɛna ka sɔrɔ o suruhu khayr ka sɔrɔ silamɛya sariya la ale kuranna yɛrɛ ala ko suruhu ye hɛrɛ de donc ala ka hakili ɲuman d'a ma ko an balima dɔ ko ni muso e ko janaba de ko n'a bɛ bɔ a ka laadala joli la k'a ka kun fɔ ni wajibi dɔ la wajibi tɛ mustahabu dɔ fɛn kanunen don ni tun bɛ ka kalo bɔ de la ou bien tun bɛ bange joli la donc n'i b'a fɛ k'a kɔ ni kun digilen don k'a fɔni k'i kɔ mustahabu de don wajibi tɛ bon ko ni mɔgɔ min ni e bɛ kalo kalo tile saba sun ko nin kalo ye e sɔrɔ i degunnen don i bɛ se ka so kalo wɛrɛ la wa bon i k'a dɔn fana a k'a dɔn fɔlɔ la fɔlɔ k'a fɔ kalo kalo tile saba sun min filɛ nin ye a dilolen tɛ 13 ni 14 ni 15 dɔrɔn ma olu y'a kanunen de a y'amuli bi i ka kalo kalo tile saba sun ka kɛ o kɔnɔ
tile tani saba tani nani tani duru o kañi mais sino ni ye tile saba in su kalo yoro yoro ye sunna in soro kalo tan folo konona na folo de ni ye tile saba in soro su ye sunna te ye baraji soro kalo camanche de wa ni ye tile saba in su ye sunna soro kalo laba in de wa ni ye tile saba in su ye sunna soro parce que amba se tuka hadisa dobe ako ciden tumbe kalo be tile saba su ko amma ata mako do ala a sera ka tile saba in su kalo yoro yoro aba su a folo do a camanche do laba ndo ko aba su donc i ka kalo tile saba sun bɛ se ka kɛ kalo yɔrɔ min bɛɛ n'i ma a sɔrɔ k'a kɛ fana a bɛ se ka sara tile saba wɛrɛw la kalo wɛrɛ tile sabaw la a bɛ se ka sara Amr ibn As tuma min ale ye sun fɔ ciden ye ko ale b'a si bɛ so ciden ko i tɛ se o la ciden ye sun cogo fɔ ka sun cogo fɔ a ye fo u nana laban Dawuda ta la Dawuda ka sun cogo a ko ciden ne bɛ se sun cogo la ni o tɛ a ko ayi nafila sun cogo laban ɲɛnin de Dawuda ka sun cogo foyi ma ɲini ɲɛ nafila su la Abdullah ibn Amr ibn As y'o ta mais a ka si laban a ka wagatiw laban a dɛsɛra a kɛra sa bon ka tile kelen su ka tile kelen bila o laban na o b'a dego a bɛ tile 15 su k'u tugu ɲɔgɔn na tile 15 a b'olu min pour a ye minnu min a b'u bɛ tugu ɲɔgɔn na ka tile 15 min tile 15 minnu min na o sara bɛ ka ye tile 15 min so a y'a laban a b'o kɛ o ye bon ni darura de y'a to a taara k'i da n'i ko i b'a sara baasi t'a la a bɛ se ka sara bon ko sigicogo joli bɛ sali kɔnɔna na o sigicogo minnu kɔni ye sunna ye n'u kanunen dɔ cogoya fila sigicogo wɛrɛw bɛ n'u y'o kɛ sali la baasi t'u ka sigicogo dɔ bɛ balilen dɔ mais min kɔni ye sunna ye sigicogo fila de u b'a fɔ al-iftirasi wa tawarruk al-iftirasi ye mun ye maana min ye i kininse i numanse k'o da ka siga kan kininse senkɔnidenw k'olu turu duguma bon min ye sigili sali ye tahiya fila ye tahiya fɔlɔ i bɛ ni sigi cogo de kɛ sujuru fila ni ɲɔgɔn cɛ i bɛ ni sigi cogo de kɛ al-iftiras ka numanse fɛnsɛ i yɛrɛ kɔrɔ ka siga kan min ye kininse ko jɔ o senkɔnidenw k'olu turu duguma n'u bɛ se k'u turu duguma pour u ka ɲɛsi kɔrɔma i b'o kɛ o ye de sali min ye tahiya fila ye tahiya fɔlɔ sigicogo ye nin ye tahiya filanan sigicogo ye tawarruk o ye de i bɛ numansen bɔ i yɛrɛ kɔrɔ yɛrɛ de pewu k'i sigi i wɔrɔba in kan ka i numansen bɔ i yɛrɛ kɔrɔ pewu k'i sigi min ye kininse o sen tɔntɔw toujours senkɔni i bɛ olu turu duguma wala ni sigi cogo de bɛ tahiya fila mais sali ye tahiya kelen de ye istirasi de bɛ kɛ sigi cogo kelen de bɛ kɛ tawarruku tɛ kɛ dɛ tawarruku bɛ kɛ tahiya fila ta de la juma o ye tahiya kelen de fajiri o ye tahiya kelen de ou bien nafila o ye tahiya kelen de iftirasu de bɛ kɛ o la tawarruku tɛ kɛ olu la ko dɔw bɛ tawarruku kɛ a ka sali bɛɛ la a ka sali ka kɛnɛ a ye sunna de bila sigicogo sunna min kan ka sanse a y'o de bila bon ne nye min ɲininka ko mun na ɲɔgɔn an yɛrɛ silamɛw an bɛ ɲɔgɔn jalaki ko dɔw b'a fɔ i kan'i denw bɛɛ dɔn madrasa la k'u ka u dɔn i denw dɔ don ekɔli la ekɔli fana ma haramuya k'u bɛ karamɔgɔ dɔw yira karisa filɛ a ye ekɔli de kalan
ambe min fo la silama kelen kelen min bika iki della kala silamiya de la kala munu fule ninye uba fo nunu de ma luqatin al ajnabiyya mo wero ka kala de nunu ne angele français olu ye mo wore ka kala silama taye munye arabu silama taye minye oye arabu de cire sallallahu alaihi wasallam ekoli be min fo ekoli ma haramu tinya de do ekoli haramu wota anta fo ko ekoli haramu yara haramu lente me ki dem fitini dem mina kado ekoli la depa fitini silama doni ke baga nyuma nyinen kara wala o mo la daga silama wi o yede ki ka den tinya de kan nasara jogo de kala ka yahuda jogo de kala ube kan nasara hakilina kala ka yahuda hakilina kala idem fitini ba do ika dina kalandela na ya karabu kando aya ka dina do ayere baru yara aye hakili soro akumbe kala ngore kala purumbin ka jiya ko nyana bono yo chogome basi ta kawla bal buno seminu ko akoni dina ika dina kala ka nyedo kala ngore karali wali karo ka karali be wajibi ka yoro dola yere mana eye dila kana ka nyedo fo ika weleli ke katika dina mare ye min kala fo ika weleli ke katama e ba ke kam mo munun fana wele ute arabu kamme ute eka kamme kunu ka kankala puru ka sheku wala ko obeki ka wajibe yoro dola yere wali ka karani be siga ke wajibe ni o yoro yene silamiya musalaha min bala wala munadol ka ba weni fo te fo nu yere chidende ko ako kullu mawlulu yuladu ala fitra abawahu yuhawidani aw yunashirani aw yumajjisani chiden ko denwo de be wolo ako awolo to adusukun kono ala badda ka awolo min ba dusukun kono o ye dancho ko nyuman de dina dancho ko nyuman ni dusukun nyuman de bala ano de be wolo ako me aka bange baka fula de ba ke yahudiyai ube aka bange baka fula de ba ke nasarai ube aka bange baka fula de ba ke majusiyai idem fitini ni e ya tayya di yahudiya uma u ya kalauka kalana ni yahudiya hakilina min donna ola ube yahudiya ka ta chogo min donna ola donye yahudiya hakilina indola eminya a fitini ta kadi yahudiya uma ni den ta kadi nasara uma u ya kalauka kalana nasara hakilina de kerala ube nasara u ya kunkolo nyagambi jonyo ke ede sababu de majusaw tabo chogola wala ki den fitini ka bolo mina ka do madrasa kono ka do ekoli kono ibo angele buno siminu nunu ko la yambari ko manka ke imanko ke silama dembe kanko ka dina de kala ko arabu de kala ko ka dina kala nin ka dina kala nin ko ya ka dina famu na ko abe ewa angele min kala na ko abe ewa français min kala pour ayre ka jian ko nyana bonaye uben kashe ka angele ni français wole kan ka dina ma basi taka wala mais amman ka kanka dem fitini amman ku do école da ube angele ka madrasa toy ka arabu kalantoy bo ube min fo ko karasa fule alaye ewa français de kala akerate oye mugo fitinu de mugo minye français kan kala na cinyana ani mugo minye français kan kala ni anyana ayu biranyo konkoreke nasara kala nye mugo min cinya ani min nyana nasara kala kono ayu biranyo konkoreke ante kelen la jew be kuma al qaliba min kacca kuma be kewde ka kelen munum be oye ala yere de ka fasamantai man yahdillahu fa huwa al-muhtadi ala ko ni ala mo min kando de kanda bagay ni ala mo min kanda fi bagay te sorola ni ala ye mo min da kanda de kama o yin nasara dina kala chogo aya sorala yo daw kama do be kanda de o yala ka fasamanta de katoma ani o ba ke ka o be ke sababu kan nasara kala nye depuis fitin ka kala o te kala nyaw mogo ba dendo nasara kala na ima doala aka kiri do aka dina famu aka ke almame aka na ke silama kiri tigela ima do kama iya do jiya de kama aka shika inna fa jiya la uba aka shika ke ministry ube aka shika ke diploma batigi do ye na bisaki na e ya do ode kama ala de ye ewa e kan ngania
ala de ye kontere dima n'a y'a kɛ dina tige mais ma do dina kama mɔgɔ si ta den ta a den tɛgɛ mina k'a don école la dina kama i b'a don a la diɲɛ de kama ni min ye ewa dina dɔw la kɛra dina tige o la e ka nɔ tɛ o ye koyi o ye ala de e ma do kama e nɔ tɛ o ye ala de awo mɔgɔ o mɔgɔ fana b'a den tɛgɛ mina k'a don madrasa kɔnɔ a laɲini ka den ka dina de faamu ni den tiɲɛna o ma kɛ a ka laɲini ma kɛ ala de y'o latigɛ mais a m'a dabɔ a kama ni faranfasiya de b'u ɲɔgɔn cɛ mɔgɔ o mɔgɔ b'a den mina k'a don madrasa la a y'a dɔn a ka ɲɛ de a y'a dɔn a ka diina de ɲɛ dɔn a y'a dɔn a ka kalan de a k'a nafa diina de la den taara tiɲɛ k'a kɛ a ka laɲini tana ye mais mɔgɔ o mɔgɔ y'a den don école la a donna diɲɛ de kama mɔgɔ o mɔgɔ y'a den ta ka don madrasa a y'a don diina de kama a kan ka nɛw yɛrɛ kelen ye wa nka nɛw tɛ kelen ye bɔn mɔgɔ tɛ ninnu bila ɲɔgɔn na an m'a fɔ école haramuyara mais k'i den fitini tɛgɛ mina k'a don école kɔnɔ depuis a fitini a ka école kalan o man ka kɛ o tɛ bɛn silamɛya sariya la donc n'a kɛra min ye o ya hakilina jugutigi min ye o la e de sababu ye o ye ala k'an kisi k'an tanga bon ko ni mɔgɔ min nana i nana misiri wɛrɛ la misiri wɛrɛ bɛ ba yɔrɔ min dɔrɔn i nana i bɛ mun kɛ i b'a ta kɔfɛ ka saga la o kɔfɛ i bɛ dugawu in fɔ ko bida bɛ man ka lagosi ka misaliya ta ko sunna bi min na sɔrɔ ko bida de ba ko ci ko n'an ye bida bɛɛ lagosi k'an b'o fana lagosi bida de wa ko fana ko bon tɛ ni y'a ni sabila ci bɛ ɲɛ i ka dɔw daminɛ ni dɔw caman caman dɔw laban k'a bɛ kɛ sababu ye i ka dɔw bɛ jaabi yala ko fana bɛ bida kɛ yan faamu bon ko dɔ ko wa juma tɛmɛnen ko dɔ kumana minbari kan ko a kumana bidiya kan ko fɛn bɛɛ tɛ bidiya ye ko bilali tun bɛ arakatal wudu ko saliji ko bilali tun bɛ saliji min ta ko o la o tɛ kɛ bidiya ye wa bon est ce que nin tigi a hakili bɛ fɔlɔ ou bien a ye diina faamu fɔlɔ an k'a dɔn fɔlɔ k'a fɔ bidiya ɲuman bɛ ciden de ko kullu bid'atu dalala ciden de ko bidiya bɛ fili bidiya ɲuman tɛ imamuna maliki ko man ahdasa fil islam bid'atan yaraha hasanatan faqad jama anna muhammad qad qana risala imamuna maliki ko mɔgɔ ni e de ye bidiya do don nin dina kɔnɔ e yɛrɛ bolo e ko nin ye bidiya ye mais bidiya ɲuman de don a ko e y'a fɔ kaba ko ciden ye janfanti de maana bidiya ɲuman tɛ dina kɔnɔ fɛn o fɛn ye bato de bidiya ɲuman t'a la ale filɛ ka bilali ka saliji min fɔ jɔn ye bilali y'a ka saliji in fɔ jɔn y'a sabata a bolo han bon sunna yɛrɛ ye jumɛn ye qawluhu wa fi'luhu wa taqririhi sunna ye de ciden ka kuma ye min fɔ a ye nin kɛ ou bien a yɛrɛ ye min kɛ ou bien min kɛra a ɲana a ma fɛn fɔ n ko nin de tɔgɔ ko sunna bilali ka taa ye sunna de o tɛ bidiya ye bilali taa ye sunna de ko a ko tuguni ko ewa buntemiya ko n'i ye duwawu kɛ bon ko duwawu in ko i ka ko ka salli ciden ka i ka duwawu damina a n'a camancɛ a n'a laban k'o fana bɛ kɛ bidiya ayi doni kibaru minnu ye nin fɔ salafu kumana ni nin ye ko duwawu n'i ye duwawu kɛ i ka duwawu dilolen don min b'a to a bɛ minɛ ko i ka salli ciden kan nin bɛ salafu ka kuma la kɛlɛ a filanan don dɔ la dɔ de sallira dɔ de ko ciden ma bon a ko ni ne bɛ salli n ka salli ayiwa n b'a tila n ka salli tilancɛ n bɛ salli ka o la
a ciden ko kañi men ni ye do faraka o fana kawsa awa kon ka salli tila nani na mbe sallika ako kañi men niya ewa do faraka a kañi aw akon ben ka salli tila sabana mbe sallika ko kañi men ni ye do faraka o kañi awa kon be salli kan ka salli bela ciden ko law bibla wasay ka hammi bela o bila wasay ka hammi bela donc wala ka challi ciden ko ye sunna do de ciden yere de nyamara no ye hadisa sahale unde be juma do ni mo min sallira alayka sinya e wa sinya kele ala be sallika sinyata ni mo min nyo okay donc nunu nye ciden yere ka hadisa sahale unde e mo be ta ciden ka hadisa sahale un fo chogodi ko e wa ulu fana be ke bidiya est ce ka be ko kala mo be dina kalama wa dina te o konka jo doron ka kuma ni nyerete dina to ye koy anya fo chogoma dina yede qala allah wa qala rasul wa qala sahabatu hum ulul irfan dina yede ala kote ciden kote seybo kote shaykhul islam bonte miya nunu o ka kuma shite nabe bo karni sabain ka kuma kono o ka kuma shide te nabe bo karni sabain ka kuma kono nu ka kuma min nu mata qur'ana aya de la iba sura ka kuma do ayata ciden ka hadisa de la ube aka kuma do ayata tabina ni tabino ka kuma la wodi ato masaila do be yere na anana uluma aba ko konni masira nimbe bo ijima kono denu ke baw farala nyogon ka kam min fo nim masira nimbo bo o kono ntumbe ninde fo men besira nin kuma nano yen kana bo doni ke baw ko jama kulu cela ijimawu ye jonye jama saba sebon tabino tabina uba fo nunu no ijimawu nunu benna komina ka fo ka ke obe ke sunna de e o sewlu sira bon teme be kuma munu fo ate bon nin jama kulu saba ka kuma wala o te se ka ke bidiya wuye alaka hakkin man de annuma an yode fo an ko be mawlidi komina ya fo kati saite de la surala afo doron be mawludul ke e wa an nana jamana in kono mogote andeme mogote andefa wori ko ka gelambolo ewa musakaw ka gelambolo ambe wori nyinila ka wori nyinini fana ala ka dina ka bidia do dina kono kibe wori nyine na ibe wori mimina haramu afudro menebe mawludi kembe wori surala ube mbe mawludi ke tiala de la talamba ke nin dungwe abanna me ka fu ibe delila de sur mawludi ra fokati sa ite della sur mawludi ra dina kono ate سبحانك اللهم ربنا بحمدك اشهد ان لا اله الا انت ko anya fo aya kono ala be hada madew la jarabi ala be mu'minu la jarabi ala be mo jugun la jarabi mo min be nyumanke be jugumanke ni ko min be e soro e bado chogode ko la jarabi do be balawdo ni ala nyangina don ke baw ya yira mo min ye mo nyumande ala ka jo nyumande mo nyumande do fitina munum bo soro balaw munum bo soro amba fu o taye la jarabide silama nyumambe silama kelenkele ko munum ba soro amba fu ni nyala ka la jarabide silama nyumambe mini mo min ye ala sosula ni ala kutala de ni fe min ye e soro wajulu de do ala ye nyangili de ke ki waju puri kasale jahara al fasaru fil bar wal bahr bima kasabat aydin nas liyujiqahum ba'da alladhi amilu la'allahum yarji'un ala ko cinyali bange dugu kolo ko kanaka ani baju ni hada madon ka junubu sababu ye me ala yo kede puru ko lanene ka junubu dola puru unasali donc ala sosola dobe e kala jarabi koronye munye tusuru ala yikanu aba feda yeni la jarabi ni ka bara jugu balawu min fulen ni nyaye balawu la sima munna puri ka sagiko ina tubi ani ka tubu mina ana la jarabi korotaika silama ala sosola ta yendinde ne ni mo minye kafiru de no ko jugu kelawu de no wulu taye balawu de ne ala ya jigu ka jiya folo numa tubi la garauta to bunye